An ka taa Kati Medini, unhun, sɛbɛnnikɛla ko min ye nin npogotigi fitinin ye, un, n'o ye HD san 15 karamɔgɔ Daba Tunkara ko jɔn de kɛra sababu ye k'a ni kɛnɛ karaba, unhun, sɛbɛnnikɛla ko, un, a ko n'i ye tarata tɛmɛnen lajɛ utukalo tile 13, naamu, i b'a ye k'a fɔ Katikaw fɛ min ye Kati Medini ye, unhun, karamɔgɔ Daba Tunkara min ye ntanan gosira ni ka wele bila ba polisilakaw ma, unhun, joona joona min ye Katikura polisilakaw ye a ye na min kɔni ye maa dɔ su kɔni bɛ yan, unhun, sɛbɛnnikɛla ko un. Polisiw kɔni taatɔla faliko kuma fɔra fɛn min na olu kɔni sinna ka kɛnɛya tigilamɔgɔw ɲini karamɔgɔ Daba Tunkara ka sin ka jɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ sɛbɛnnikɛla ko u taara du dɔ kɔni kɔnɔ min ye nin npogotiginin n'o ye HD ye karamɔgɔ Daba Tunkara ale kɔni tun dulonnen bɛ finɛtiri dɔ nɛgɛ bɔlɔ la o tuma ani diɲɛ tɛ bilen sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye den npogotiginin ye nin fara facogo jumɛn na karamɔgɔ Daba Tunkara dibidibi a barika bonyara a ko n'i ye npogotiginin yɛrɛ lajɛ karamɔgɔ Daba Tunkara ale bɛ kabini a fitinin a bɛ lamɔ n'a kɔrɔmuso bolo sabu min y'a kɔrɔmuso bɛ cɛlasigi min kɔnɔna la ale kɔni tan bɛ k'a da kɔrɔmuso ma kabini a ncinin fo ka n'a bila san 15 la sɛbɛnnikɛla ko faali in bɛ kɛ don min na min ye furumuso n'o ye npogotiginin kɔrɔmuso ye i b'a ye k'a fɔ ale cɛ tun bɛ Kɔnɔwari kɔnɔna la min y'a ka musokɔrɔba fatura Kɔnɔwari a tun taara o saraka bɔ la sɛbɛnnikɛla ko min ye dutigi yɛrɛ taatɔla Kɔnɔwari a ye kalifa kɛ maa min na o ye SA ye a muso n'a denw maa maa b'a ka mara kɔnɔ a k'a jantu la sɛbɛnnikɛla ko min ye maa kofɔlen ye karamɔgɔ Daba Tunkara faali kɛlen waati min na i b'a ye k'a fɔ polisiw sinna ka wele ta ka d'ale kan ni k'a ɲininka yɔrɔnin kelen o tuma ni faali kɛra k'ale tun bɛ min a y'a jira k'a fɔ k'ale tun bɛ Kalabankoro sɛbɛnnikɛla ko ale tun bɛ Kalabankoro ale tun bɛ chantier dɔ la o tuma min ye kɛrɛfɛmaaw ye n'o ye sigiɲɔgɔnw ye olu dɔ y'a jira k'a fɔ ko nkalonfin don o tuma k'olu yɛrɛ ɲɛ y'a ye faali in bɛ kɛ don min na sabu a kɛra nɛgɛ kanɲɛ 21 n'o ye 21 heures nka k'olu ɲɛ yɛrɛ y'a ye fo 18 heures waati o tuma k'a fɔ k'a tun bɛ Kalabankoro ko nkalon ye sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye SA i b'a ye k'a fɔ polisiw y'an taara o yɔrɔ bɛɛ la karamɔgɔ Daba Tunkara ni ka ɲininkali busamisɛn k'a la i b'a ye k'a fɔ sali in kɛra don min na o ye tarata ye o dugusɛjɛ araba u taara npogotiginin lawuli k'a lajɛ min ni min kɛra sababu ye k'a fa sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye nɛgɛ da t'a la marifa da t'a la nka n'i y'a lajɛ a na kɛ ni min ye juru de kɔni jara kan na karamɔgɔ Daba Tunkara ni k'a ni diɲɛ fara sɛbɛnnikɛla ko wa min ye SA ye u y'a jira k'a fɔ min y'o disiyanfan ye karamɔgɔ Daba Tunkara ko sɔnin n'o kɔni tun wasi wasilen caman bɛ yen ni ka taa bila i b'a ye k'a fɔ a ka kulusi dɔ bɛ yen karamɔgɔ Daba Tunkara k'olu fana tun farafaralen bɛ min ye polisiw ye subaw don sɛgɛsɛgɛlikɛlaw don u y'u ka janw dada k'a dada karamɔgɔ Daba Tunkara u y'a ye k'a fɔ faali min kɛlen filɛ nin ye maa min kɔni don jateminɛ fɔlɔ la o ye SA ye du kalifara maa min na sɛbɛnnikɛla ko o yɔrɔ bɛɛ la u sinna k'a bila min ye Kati ale kasobonba kɔnɔna la o tuma min ye faali kun a bɛ ka ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni nka min kɔni ye npogotiginin kɔrɔmuso cɛ o bɛ Kɔnɔwari o kɔni kɔni bɛ ka wele sugu bɛɛ lajɛlen kɛ karamɔgɔ Daba Tunkara janko nin ko in kunkun n'a ɲɛɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min na ka taa ale ka lamɔden k'o fa f'ale ka so kɔnɔ f'a ka finɛtiri nɛgɛbɔlɔ la o tuma ko nin ko in tɛ se ka bila ten.